jabarani filɛbaw an ka foli ni tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma limanaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn bi ye ntɛnɛn ye juwe kalo tile 25 san 2022 min ye a ka kunnafoni sɛbɛnw ye limanaw an sigira o lakali kɛnɛ kan min ye dɔgɔkun daminɛ bi an bɛ dugawu kɛ dɔgɔkun hɛrɛ a n'a karama ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma limanaw min ye jamana ɲɛ ala k'a basigi ala ka hɛrɛ ani karama ala k'o don maliden bɛɛ lajɛlen kan sabu min ye nin waati ninnu ye a ma nɔgɔn bamanciw bɛ ka an godo min ye sɛgɛn ye o bɛ ka bɛɛ lajɛlen godo nka nin bɛɛ nɔgɔyaba ye masa alaw taala de ye an bɛ dugawu kɛ dɔgɔkun karama na hɛrɛ ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma mali ala k'a ja limanaw gafew bɛ yan nɔ an bɛna an da don minnu na sisan k'olu walawala aw ye o kuma min ye l'essor bi yan nɔ les échos welewele bi yan l'indépendant bi yan nɔ le challenger bi yan le soir de Bamako bi yan ani nouvelle horizon limanaw ni gafe ninnu an bɛna nin walawala aw ye min ye l'essor ye nɔ ale y'a jira k'a fɔ ko min ye banbanciya wale min taara ka ɲɛsin Kati ma ayiwa o don ko ni a jirala k'a fɔ mugu dɔ de furuna limanaw mugu fila a bɛ fɔ min ma ko détonation limanaw mugu belebeleba fila min ni banbanciw y'a ta ka ɲɛsin Kati kanba ma ayiwa min tɔgɔ dalen don Sunjata Keyita la limanaw nka a nɔgɔni fɛ an ka finitigiw ma u sigi k'u bolo da u sen kan sabu a tajuru sara a ma wolo foyi la fɔ banbanciw olu minɛni na limanaw nka ko a jatigɛ kɔni bonyana n'a a masiba ye ale fasidi sɛbɛn kelen in kɔnɔna la limanaw ko an ka finitigilakaw n'o ye polisilakaw ye o commissaire maa 350 ɲɔgɔn na min ye polisi ɲɛmɔgɔw ye ani officier olu kɔni limanaw olu labɛnna sisan ka jamana ka lakanani baaraw daminɛ an bɛna o lakale aw ye min ye bamanciya wale kelen na limanaw les échos fana kumanen don a ka bin nka nin ma kɛ Kati nin kɛra ayiwa Sevare kunungo kari yɛrɛ nka min y'an ka finitigiw fana ye limanaw sera k'u jɔ u jɔyɔrɔ la a yala k'a fɔ bamanciw kun taara bɛn Sevare ale kan de gardi kan a jirala k'a fɔ bamanciya wale in ayiwa bamanci kelen o sera ka faga ko siratigɛ la ko min ye maa caman ye olu sera ka ta u tɛgɛ ma a bɛ fɔ min ma ko PKM ani roquette fo ka taa se RGP 7 o minɛna bamanci ninnu bolo limanaw musow ka hakɛ o de bɛ ka ndaraki nin waati in na les échos bɛ ka kuma ka bi musow minnu bɛ n'u bɛ furu la limanaw n'u furuɲɔgɔnw cɛ ayiwa ko kɔni bɛ ka gɛlɛya nin waati ninnu na écho ka fɔ la ko furu ma dabɔ limanaw fo ka taa wolo ɲɔ ni bɔnɛni na o de waleyaw bɛ ka ɲɛ nin waati ninnu na an ka jamana kɔnɔna la écho y'a fɔ an bɛna lakale aw ye sisan o mana bɔ yen l'indépendant bi yan limanaw l'indépendant kumanen don politikimaw de ka bi ko Adama Peyaji fana y'a jira k'a fɔ ko ale bɛ fɛ Mali premier ministre ye n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye k'a ka walan sɛmɛ sabu ko kuma min bɔra da limanaw k'a fɔ ka politiki tɔn dɔ fisaya dɔ ye kalata natɔw la a y'a ko man ɲi nka M5 fana ye jaabi kɛ o ko in na dɛ limanaw M5 fana y'a jira k'a fɔ ko politikimaw bɛ fɛ ka an lasegin kɔrɔlen de la ko kura an bɛna o lakale aw ye le challenger bi yan nɔ limanaw challenger kumana a ko terrain min ni o wulila o dongo limanaw ko terrain a ma kɛ musoba dɔ kɔ dɛ muso min n'a tɔgɔ ye ko Alima Mariko limanaw terrain min n'a bɔra Bamako yan k'i kunda Kati Kayi kan limanaw ko Alima Mariko ni musoba in ale de ye terrain boli ka bɔ Kayi Bamako yan fo Kayi an bɛna ale lakale aw ye sisan le soir de Bamako fana bi yan limanaw soir de Bamako y'a jira k'a fɔ Côte jamana kuntigi n'o ye Alassane Dramane Ouattara ye ko a y'i kanto diɲɛ kɛlɛ tɔnba ma n'o ye ONU ye ko ale ka finitigi maa 49 min minɛnen don Mali kɔnɔna la yan ko diɲɛ kɛlɛ tɔnba ka a ko in jɛya sabu olu de bɛ se ka ayiwa ko in danantigɛ ko sabu ko kɛlɛcɛ wɛrɛw tɛ o Nations Unies kɛlɛcɛw de don ko Nations Unies k'a lajɛ Mali fɛ Mali ka a ka ko in jɛya ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔ o ye ko wɛrɛ ale soir de Bamako kelen ka kuma la lakana ko siratigɛ la limanaw pankurutigi kɛnɛ min filɛ nin ye n'a tɔgɔ dalen don Modibo Keyita la lakana ko siratigɛ la ko u ye belebeleba de fara a lakana siratigɛw kan maaw k'u kɔlɔsi minnu bɛ taamaw la nin waati ninnu na soir de Bamako ka kuma ye nouvelle horizon limanaw an b'a kuncɛ ni ale ye a jala k'a fɔ diɲɛ kɛlɛ tɔnba ka mafalenba min bɛ yen ni ale de ka baara ɲɛsinnen don bɛnko kuma ma Jean-Pierre Lacroix ayiwa ale ye taama daminɛ kunungo yɛrɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ o waati dun y'a sɔrɔ limanaw min ye diɲɛ kɛlɛ tɔnba ani Mali u tɛ ka ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ nin waati ninnu na nouvelle horizon de y'o kuma fɔ nin ye kunnafoni an bɛna minnu lakale aw ye sisan nka an b'a daminɛ ni min ye o ye l'essor ye faso ka fasɛdi sɛbɛn don limanaw a y'a jira k'a fɔ ko min ye bamanciw ye
olu ye mugu belebeleba dɔ ci juma tɛmɛnen na ka ɲɛsin ayiwa kati kanba in ma ni a tɔgɔ dalen don Sunjata Keyita la limanaw maa minnu bɛ yen n'olu tun bɛ kɛnɛ kan n'olu ye seereyaw di katika caman de bɛ yen limanaw u y'u to ka sunɔgɔ de la ayiwa ko nin mugu belebeleba in de y'u wuli ka bɔ sunɔgɔ la juma tɛmɛnen sɔgɔmada joona fɛ nka an ka finitigiw olu ka wulikajɔ an'u ka jija ani ka se ka ko in kunbɛn joona joona finitigiw n'o ye Mali forces armées maliennes ye olu sera ka ko in ka a da soda la a kɛra sababu ye min ye Bamanci maa 7 ye olu sera ka bɔnɛ u ni na maa 8 wɛrɛ olu sera ka minɛ tɛgɛ la nka bɛɛ lajɛlen fana kɛra ni katikaw yɛrɛ de ka dɛmɛ ye sabu a na kɛ katikaw yɛrɛ de wulila k'u jɔ a donni kama limanaw ko ka kunnafoni ɲuman k'o ta ka di an ka finitigiw ma maa bɛ se k'a fɔ bi limanaw ko maa bɛ se ka chapeau n'o ye banfula ye k'a bɔ an ka armée ye bi sabu u ka hakili sigi ani ka janto yɛrɛ la limanaw ko de kɛra sababu ye Bamanca wale min taara ka ɲɛsin kati kama o dongo a sera ka da soda la n'o tɛ n'an ka finitigiw ka o hakili sigi ni jija kun tɛ limanaw ko in kun bɛ taa wolo ko wɛrɛ la an bɛ kuma wɛrɛ fɔ min tɛ nin si ye nka finitigiw n'u ka jija ani Ala ka dɛmɛ a sera ka taa wolo ɲuman na limanaw kuma in k'a dafa o Bamanca wale kelen in na e ko kumanen don e ko an ka taa ko Sevare limanaw Sevare a jarala k'a fɔ kunungo ja Bamanci ninnu hali ni waati na u ma ɲinɛ an bɛ katiko kuma na waati min na maaw ma ɲinɛ o kɔ ko kunungo kari a jarala k'a fɔ Katiba de Masina n'o ye Amadu Kufa ka maaw ye limanaw k'olu de wulila nɛgɛ kanɲɛ 5 tɛmɛnen ni sanga 40 ɲɔgɔnna ye sɔgɔmada joona ni yɛrɛ kunungo kari sɔgɔmada fɛ k'u taara bin Sevare Kande gardi fana kan a jarala k'a fɔ kibaruya laban minnu dira a ko siratigɛ la o ye k'a fɔ Bamancima 2 ye olu kɔni ni tora a la a bɛ se maa 15 ɲɔgɔnna ma olu minɛna tɛgɛ la o ka bololamina minnu bɛ yen i n'a fɔ PKM ani roquette RPG 7 RPG 7 o fana minɛna u la limanaw kunnafoni y'a jira k'a fɔ ECHO ka kunnafoni ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye Mali finitigiw ye maa dɔ bɛ yɛrɛ n'o ye Cheikh Anzinge Tembeli ale yɛrɛ ye foroba baarakɛla ye a bɛ retraite la ni waati in na ko in kɛlen olu yɛrɛ caman tun bɛ seli la misiriw la olu y'u jɔ fɔlɔ k'a lajɛ n'a sɔrɔla Mali armée a bɛ ka Bamanci ninnu kunbɛn nka u nana ye k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ayiwa armée sera ka ni maa kofɔlen ninnu kunbɛn limanaw maa minnu bɛ yen ni ayiwa dana ambasagu fana ka dɛmɛ n'o ye dɔngɔnɔ donso ninnu ye olu fana ni armée de sera k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka ni Bamanci maa ninnu ka u kunbɛn minnu tun bɛ fɛ ka Sevare Kande gardi ka kɔlɔlɔ ɲɛsin a ma limanaw ni kunnafoni ani ECHO ta a bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn dafa dɛ an bɛ segin ka na lesɔr ale kɔnɔna la limanaw min ye lesɔr ye a ko an ka finitigiw ni o ye polisilakaw ye n'o ye commissaire de police maa 300 ni maa 50 ɲɔgɔn na limanaw ko ani officier olu kɔni bilala baara la ni wagati ninnu na u ka kalan kɔfɛ a jarala k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ kalanden minnu bɛ yen n'o ye commissaire élève ye o maa 100 ni maa 15 o b'a la ani élève officier o maa 200 ni maa 35 o fana bɛ maa kofɔlen ninnu cɛ la nin b'a jira k'a fɔ halisa an ka lakanabaw minnu bɛ yen n'o ye polisilakaw ye dɔ farala olu ka maa hakɛ kan minnu bɛna u jɔ faso ani jugu cɛ su ani tile limanaw walasa ka se ka jamanadenw n'u bolofɛnw lakana a jirala k'a fɔ ni maa kofɔlen minnu filɛ nin ye limanaw u ka bɔli a kɛra min ye jamanakuntigi colonel Asimi Goita ale yɛrɛ ɲɛna ayiwa maa kofɔlen ninnu yɛrɛ cɛra limanaw a jirala k'a fɔ muso 7 o bɛ a la muso 7 in minnu bɛ yen ni inspecteur général de police do minnu ni maa bɛ se k'a fɔ ayiwa kulun yɛrɛ a tɔgɔ dara Ɲame Keyita de la nin b'a jira k'a fɔ polisiw u ka nin bɔli 22 min filɛ n'o y'a 22e promotion ye ayiwa jamanakuntigi colonel Asimi Goita a ko a tɔgɔ ka da Ɲame Keyita la ani min ye muso 40 wɛrɛ b'a la minnu bɛ yen ni ayiwa a jarala k'a fɔ olu fana ka kulu o tɔgɔ ka da général Falaye Keyita ko an bɛ don min na ko bi ni polisi ma 300 ni maa 50 minnu filɛ nin ye ninnu kɔni labɛnna sa limanaw jamana ale ka se ka kisi ka bɔ jugu olu tɛgɛ kɔnɔna la kunnafoni filɛ nin ye limanaw lesɔr ale ka kunnafoni don
ni o bɔra ye an bɛ segin ka na eko kɔnɔna la limanaw eko y'a jira k'a fɔ ko musolakaw ka lahalaya bi tiɲɛna kan ka maa kɔnɔ gan kosɛbɛ sabu ko n'i ye jateminɛ kɛ limanaw furuɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a kɛ yɛrɛ furu bɛ kɛ nka limanaw bɛ taa laban ɲɔgɔn ni bɔnɛni na a ma dabɔ o kama ko an bɛna an sigi ka nin ko lajɛ fo ka taa se waati jumɛn ma musow ta kana kɛ an donna furu la ka tila ka taa o furu laban ayiwa ni bɔnɛ la a jirala k'a fɔ an bɛ don min na ko bi o dun de bɛ sen na an ka jamana kɔnɔ yan jamanaw ko a tɛ waati janbɔ yɛrɛ muso fila ɲɔgɔnna olu ni kɛnɛ de karabara a ma kɛ maa wɛrɛ fɛ u yɛrɛ furucɛw ko an bɛ waati min na ko sisan n'a fɔra k'a fɔ furu dabɔra ayiwa ɲɔgɔn bonya ɲɔgɔn karama ɲɔgɔn dɛmɛ ani maa fila min bɛ n'o ye furuɲɔgɔnma fila minnu bɛ yen ni a fɔra k'a fɔ u b'u kale diɲɛma ɲɛ ani ala ɲɛna k'a fɔ u b'u ka diɲɛlatigɛ tɔni kɛ ɲɔgɔn fɛ limanaw n'a fɔra k'a fɔ o bɛ taa laban ɲɔgɔn ni bɔnɛni na yɔrɔ a ma dabɔ o kama a jala k'a fɔ eko ka kunnafoni la bi waleya min ni olu tugura ɲɔgɔn na kɔsa in na eko ko o de y'ale bila ka ni kunnafoni sɛbɛn o ye ko dɔgɔkun laban in na muso dɔ bɛ yen n'u k'a ma ko Fatumata Buhari bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Tata limanaw Tata a jala k'a fɔ a furucɛ n'o ye Sulemani Samake ye ayiwa ale yɛrɛ Tata tɔgɔ in a bɛna fɔ a lasirilen kun don filanin de la Kalabankurakaw fɛ yen nin kɛra juillet kalo tile 20 tɛmɛnen na walejugu min na a furucɛ y'u ta ka ɲɛsin a ma limanaw ka a kan bisi fo ka a bɔnɛ a nin na o tɛmɛnen kɔfɛ bɔlɔlɔw sanfɛ musow Kalabankura musow yɛrɛ y'o kuma wuli ka jɔ kosɛbɛ minnu ni u ye bɔlɔn tigɛ k'a fɔ fo u balimamuso in n'o ye Tata in ye limanaw ko fo sariya k'a jɔ a jɔyɔrɔ la ayiwa furucɛ in n'o ye Sulemani Samake ye a ka bila sariya ka bolo kan ni min ka kan o ka k'a la limanaw o kuma bɛ senna waati min na sibiri juillet kalo tile 23 ko ni waleya fana kɛra ka ɲɛsin ayiwa Aminata Yatasayi ma maaw kun hakili la ko Aminata Yatasayi ko bandiw de taara bin a ka so k'a bolofɛnw minɛ na walima k'a bɔnɛ a nin na jaja o tɛ muso denmisɛnnin min filɛ n'a si bɛ san 20 na a jala k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ gannen dɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko a yɛrɛ furucɛ limanaw ko fana de kɛra a sababu ye ko a minɛnen polisiw fɛ bɔlɔlɔw sanfɛ olu de ye bɔlɔlɔ kanamɔgɔw de ye nin kuma yɛrɛ sɛmɛntiya ka nɔgɔ bɔ a la pewu k'a jira k'a fɔ ko Aminata Yatasayi ko maa wɛrɛ ma k'a sababu ye a yɛrɛ furucɛ limanaw o de ye a bɔnɛ a nin na nin waati in na musolakaw bɛ wuli ka jɔ de la ko nin ka dabila musow ni bonya ka kan musow ni karama ka kan musow kana kɛ n'u bɛ don furu la ka siran da a kan ka sababu kɛ mun ye ko furucɛw u bɛna kɔlɔlɔw ta ka ɲɛsin u ma n'a sɔrɔla ko bi jɛkulu caman de bɛ an ka jamana in kɔnɔna la yan minnu bɛ musow lafasa a jɛkulu ninnu kɔni sigilen don nka musow yɛrɛ ka u janto u yɛrɛ la dɛ u k'a dɔn k'a fɔ ni maa ye ko lase i ma tiɲɛ don furuɲɔgɔnya ye tiɲɛ ye nka maa ka i furucɛ ka ko latɔn i la walima ka ko ta ka ɲɛsin ma min bɛ se ka kɛ i ni bɔnɛ sababu ye i t'o ko fɔ joona walasa i bɛ se ka kisi cogo min na an bɛ don min na ko bi ni ɲɔgɔnna waleya minnu bɛ sen na an ka jamana kɔnɔ a sera sa an ka sigida ani jamana ɲɛmɔgɔw u ka fɛɛrɛ tigɛ nin waleya ninnu na walasa musolakaw an balakaw ka se ka kisi ka bɔ nin kɔlɔlɔ ninnu tɔɔrɔ ma limanaw eko an ye nin kunnafoni sɔrɔ a kɔnɔna la o mana bɔ yen l'indépendant bɛ yan nɔ limanaw l'indépendant kumana l'indépendant ka kunnafoni la bɛɛ ye politique kumaw ye bi limanaw a ko min ye Mali premier ministre n'o ye docteur Choguel Kokala Mayiga ye ayiwa a na kɛ politique ma wuli bɛ a nɔfɛ bi ko f'a ka walan sɛmɛ yɔrɔ politique tɔn minnu farala ɲɔgɔn kan n'u kama ko parti regroupement politique n'o ye cadre d'échange maaw ye min ye EPM b'a la Espérance Nouvelle Jigiya Kura ARP ASMA CFP yɛlɛma ADRP CNDR NVPM ICAP CVCRT a n'a ɲɔgɔnna caman olu y'a ɲini ko premier ministre Choguel Kokala Mayiga ko a ka walan sɛmɛ k'a sababu kɛ ko a ye fan dɔ fisaya fan dɔ ye olu politikimaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ o kuma bɛ sen na an ma tulo la ko ADEMA PAJ comité exécutif fana u ka ɲɛma ka tɛmɛ ni o ye n'o ye Mari Macha Jara ye limanaw olu fana ye bataki kɛ ka ɲɛsin premier ministre ma k'a fɔ a ɲɛna ko ayiwa makɔnɔni yɛrɛ t'a la ko a k'i teliya joona joona yɛrɛ de a ka walan sɛmɛ ka bɔ premier ministre la sabu maa tɛ se k'i to ale ka jɔyɔrɔ in na ka politiki tɔn dɔ dɛmɛ ka dɔ to yen an bɛ don min na ko bi ko premier ministre ni politiki tɔn dɔw ye ɲɔgɔn ye a y'a ɲini olu fɛ k'u k'u jija
ko se ka kalata akira wasaden kalata yo akira député kalata yo akira jamana kunti kalata yo akira kalata sugu anga jamana kono ayo kuku jija ko joro soro o kalata nuna premier ministre kele ko kuma fo cadre de changement ya fo ka wala seme o temene ko fe adima PIG comité exécutif fana e bataki ke ko ba nyini mali premier ministre fe ko aka premier ministre joro aka bla ka ba man kuma na limara ni adima yo fo aywa premier ministre fana no fe ma kunde indépendant kile nga kuma la uko olu fana jɔlen do jɛmɛ fɔla jɔyɔrɔ de la bi sabu maa si tɛna se ka na k'a fɔ ko ayiwa kɛwale kɔrɔ minnu tun bɛ yen ni an tilal'o la bi ko an bɛna tila ka sigi o kɔnɔna la M5 RFP ka jɛkulu ayiwa k'u bɛ mali premier ministre kɔ u ko ala ma hinɛna Ibrahim Boubacar Keita ka fanga kɔrɔ ayiwa maa minnu tun bɛ o kɔnɔna la kunungo yɛrɛ de M5 maaw ye nin kuma fɔ kunungo kari juillet kalo tile 24 k'u b'a ɲini mali premier ministre fɛ n'o ye docteur Choguel Kokala Mayiga ye imana ko a ka kɛ i n'a fɔ foyi ma kɛ a k'i hakili sigi a k'a ka baara kɛ sabu baara min kalifalen don a la n'o ye mali jɔli kura ye n'o de ye ka jamana kumabɔ limanaw n'o de ye ka maliden bɛɛ lajɛlen ka malidenya k'o sigi aya ni premier ministre b'o baara la ko a k'i hakili sigi olu M5 RFP jɛkulu olu b'a kɔ ayiwa politiki tɔn minnu bɛ yen ni olu b'a la bi ko premier ministre ka walan sɛmɛ ayiwa ko u b'a f'u ɲɛna u ka lajɛ u ka jamana ɲagami dabila sabu ko an bɔra gɛlɛya dɔ kɔnɔna la ayiwa ni politiki tɔn ninnu de bɛ fɛ ka an segin o gɛlɛya kelen kɔnɔna la n'olu ko mali premier ministre ka walan sɛmɛ jɔn de bɛna nin waati in na k'i bɛna jamana ta kokura an bɛna tila ka segin ko kokura ayiwa min ye M5 RFP maaw ye ko min ye olu yɛrɛ dabali ban waati min na dunanw bɛ taama la an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la CEDEAO ka ciden n'o ye Goodluck Jonathan ye limanaw ko cadre d'échange maaw ma nin kuma in fɔ waati sɔrɔ fo Goodluck Jonathan nane ani politique maaw bɛ ka ɲɔgɔn ye waati min na ayiwa M5 RFP maaw ko cadre d'échange maaw ka sɔrɔ ka nin communiqué kɛ k'a fɔ ko mali premier ministre ko a ka walan sɛmɛ ko e m'a dɔn k'a fɔ nin tɛ ko ɲuman ye ka sanga an bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la ka sanga an bɛ waati min na an bɛ k'an yɛrɛ ɲini ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ bamanciw bɛ k'an tɔɔrɔ ko politikima dɔw filɛ nin ka wuli k'a fɔ k'u bɛ mali premier ministre ko ka ayiwa bɔ a ka fanga kɔnɔna la ayiwa k'o tɛ ko bɛnta ye o ye ka tila ka jamana bila gɛlɛya wɛrɛ kɔnɔna la M5 RFP maaw fana ko olu kɔni fana jɔlen don u jɔyɔrɔ la ni politikimaw ko ka mali premier ministre ko ka wuli ka bɔ a jɔyɔrɔ la olu M5 fana tɛna u sigi k'u bolo da u sen kan limanaw indépendant ka kuma na nin bɛna fɔ sama-samali wɛrɛ daminɛnen filɛ nin ninnu ni ɲɔgɔn cɛ yan'an ka bɔ indépendant kelen in kɔnɔ limanaw société civile min bɛ yen ni o bɛ ayiwa observatoire des élections o tɔgɔ la nin ye jɛkulu belebeleba de ye jɛkulu camanba de b'a kɔnɔ a bɛ se jɛkulu 36 ɲɔgɔnna ma a bɛɛ lajɛlen association ye minnu bɛ fasoden jama tɔgɔ la u ko a ma ko observatoire maa min b'a ɲɛma o ye docteur Ibrahima Sango u ye kunnafonidilaw wele sibiri tɛmɛnen a bɛnna juillet kalo tile 23 de ma maison de la presse la walasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ u fɛla ye min ye yɛlɛmani minnu bɛ senna sisan kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalatako nasiraw la o yɔrɔ a jarala k'a fɔ ko jɛkulu dɔ bɛ yen n'u kama autorité indépendante de gestion des élections nin ye jɛkulu ye min ni kalata baaraw bɛɛ lajɛlen bɛna kalifa ale de la ale de bɛna wulikajɔ kɛ kalata bɛ labɛn cogo minnu na ani kalata kan ka taa cogo bolo minnu kan ayiwa ale de bɛna o baaraw labɛn min ye observatoire maaw ye u ko olu kɔni n'i y'a da olu ma olu ka fɛla ye min ye kalata mana kɛ yɔrɔ jaabiw bɛɛ lajɛlen bɛ ta ka taa bila cour constitutionnelle ale de ɲɛkɔrɔ o y'an ka fangabulon ye min bɛ n'ale de bɛ ayiwa an ka sariyakow ni kalatakow bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ docteur Ibrahima Sango n'a ka jɛkulu u ko n'i y'a da olu ma an ka kalata a jaabi a ka bɔ cour constitutionnelle bolo a ka bɔ cour constitutionnelle bolo mun na sabu ko kalata fɛn fɛn kɛra laban in na n'a fɔra k'a fɔ gɛlɛya dora a karata jaabiw la ko ayiwa cour constitutionnelle de ye a jaabiw bɔ olu kɔni ka fɛla ye min ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min n'u kama autorité indépendante de gestion des élections k'a bɛ sigi k'u ka kalata ko bɛɛ lajɛlen u k'a bɛɛ ta ka di ale de ma ka se ka baara in kɛ o la sama-samani o na bɔ a ko hukumu kɔnɔna la a ko an bɛ waati min na ko sisan yɔrɔ sariya sunba kura o yɛrɛ bɛ ka sɛbɛn n'a ma ɲɛ k'o bɛ sɛbɛn k'u ka fangaba de don ni autorité indépendante de gestion des élections kelen in na n'o ye EG ye ko wa sira minnu bɛ yen i n'a fɔ kunnafonidi siraw autorité de la commission autorité de la commission n'o ye hakimaw ye ani commission
national de legal accès aux médias d'état olu fana limanaw kalata kibaraw kunnafoni ko nasira la a bɛɛ lajɛlen tan bɛ ka di olu de ma ko o fana o ka minɛ olu la k'a bɛɛ lajɛlen di ɛji maaw ma sabu ko kalata fɛn fɛn kɛra laban in na limanaw n'i y'a mɛn k'a fɔ ko a bɔnna o y'a sɔrɔ a sigira de k'a ka bɔ ninnu bolo a ka di ɛji ma walasa baara in danaya ka segin a kɔnɔna la limanaw nin ye l'indépendant ale de ka kunnafoni ye bi sɔgɔmada in na o mana bɔ yen le challenger bi yan limanaw challenger kumana a ko tɛgɛrɛ ka fɔ musoba dɔ ye an ka jamana kɔnɔ yan limanaw muso min bɛ yen ni kɔsa in na i kun tɛ da la k'a fɔ ko nin bɛ se ka kɛ ayiwa ko musow de bɛ se k'a fɔ ko musoya ye mɔnɛ ye n'o tɛ musoya tɛ mɔnɛ ye limanaw ko terrain min bɛ yen ni a wulila o dongo n'a kɛra jigiya ye ka ɲɛsin jamanaden caman ma n'i ye jateminɛ kɛ k'a daminɛ minisiri min yɛrɛ bɛ yen n'ale b'an ka ayiwa sirabakow kunna madame Dembele Madina Sisoko ale ye tɛgɛrɛ ka fɔ ale fana ye ko nka limanaw ka terrain boli ka bɔ Bamako yan ka i kunda Kayi kan muso dɔ de ye terrain boli ka bɔ Bamako yan fo Kayi dugu kɔnɔna la limanaw tɛgɛrɛ ka fɔ ale ma mariko ye ale ma mariko min ni maa bɛ se k'a fɔ terrain yɛrɛ wuliko fɔlɔ a kɛlen kɔ ka san joli kɛ kabi san 2018 fo ka na bila an bɛ don min na i ko bi yɔrɔ wulikajɔ tɛ wulikajɔ ye Sopafer maaw n'o ye société patrimoine de ferroviaire maaw ye olu y'o wulikajɔw kɛ nka kana ye ka terrain yɛrɛ bakurunba nɛgɛkuru in k'a bɔ Bamako yan k'a kunda fo Kayi kan ko muso de y'o baara kɛ limanaw a bɛ bali maa na dɛ nka a sera ka kɛ sabu muso kofɔlen min filɛ nin ni ayiwa galabu de y'a ta ye limanaw wulikajɔ terrain kaba bɛ wuli don min na i kun b'a ye vaguanw de ni ɲɔgɔn cɛ taa ni ka segin la i kun b'a ye ayiwa ni gɛrɛla la ka ɲininkali fɛn fɛn k'a la terrain ko kuma na limanaw a b'o o kisɛ da i tɛgɛ k'a ye muso min bɛ yen ni galabu b'a la nin cogoya la k'a filɛ nin ka jigiya k'o di terrain baarakɛlaw ma yanni don min na a bɛ fɔ ko terrain a wulila a ye taa ni ka segin daminɛ Bamako ni Kayi cɛ o mana bɔ yen limanaw yanni an ka bɔ challenger kɔnɔ ko maliden minnu bɛ yen ni olu bɛ Guinée équatoriale ayiwa ko kibaruya dira u ma k'a f'u ɲɛna u k'u bila u yɛrɛ ka hakɛw kɔnɔna la n'o ye ka u ka papiyew ɲini ko fila kɔni don limanaw maliden minnu bɛ yen n'olu bɛ Guinée équatoriale ayiwa ko utukalo natɔ in tile 22 san 2022 o de dilen don u ma sabu Mali ka lasigiden min bɛ Guinée équatoriale ale yɛrɛ de ye ni kunnafoni di k'a f'u ɲɛna k'a fɔ maliden minnu bɛ yen ni olu bɛ Guinée équatoriale limanaw ko k'u jija u k'u ka sɛbɛnw ɲini ka bila u bolokɔrɔ yɔrɔ Guinée équatoriale sigiɲɔgɔn jamana min bɛ yen n'o ye Angola ye Angola jamana furadama o ma jeni tunganata ye u ka jamana kɔnɔ maa o maa bɛ yen k'i bɛ taa tunga la n'a sɔrɔla k'a fɔ i tɛ u ka hakɛw kɔnɔ gafe t'i bolo u bɛ e ta kɛ i b'a fɔ ko maa min bɛ yen n'i tɛ hadamadenya yɛrɛ kɔnɔ u bɛ gɛn ka b'u ka jamana kɔnɔ ko Guinée équatoriale e ko a fana tɛ ka i sen da Angola senda nɔ de na sabu ko u ye kangari da maa o maa bɛ yen k'e bɛ Guinée équatoriale jamana kɔnɔna la limanaw k'a fɔ ko papiye t'i bolo walima bugunatigɛ sɛbɛn t'i bolo min b'a jira k'a fɔ yamaruya b'i bolo i ka segin u ka jamana kɔnɔ limanaw k'u bɛ sɔn ka i ta k'i gɛn ka b'u ka jamana kɔnɔ n'o dun kɛra limanaw o dun cɛ man ɲi kunnafoni dilen filɛ nin ni min y'a mɛn u ka baara kɛ n'a ye joona Mulayi H Haidara ale de nin sɛbɛn de challenger ale kɔnɔna la bi ni o bɔra yen le soir de Bamako bi yan nɔ limanaw soir de Bamako kumana soir de Bamako y'a jira k'a fɔ min ye Côte d'Ivoire jamanakuntigi n'o ye Alassane Dramane Ouattara ye limanaw Alassane y'i kanto diɲɛ kɛlɛ tɔnba n'o ye ONU ye ko a ka ayiwa finitigi minnu bɛ yen n'olu bɛ Mali la yan n'olu minɛna maa 49 in n'a kuma bɛ sen na an bɛ waati min na ko sisan Mali ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ kɔni da b'a la Alassane Dramane Ouattara ko a ye taama dɔ kɛ ayiwa juma tɛmɛnen juillet kalo tile 22 Afrique du Sud o jamana kan a y'i to o de jamana kan Alassane Dramane Ouattara k'a ɲini ayiwa diɲɛ kɛlɛ tɔnba n'o ye ONU ye ko ale ka kɛlɛcɛ minnu bɛ Mali la yan k'u ka kuma Mali jamana fɛ u ka ko in u ka a tiɲɛtigiya joona nin bɛ mun ko fɔ Alassane Dramane Ouattara ayiwa n'i y'a ye bi a kuma bɛ sen na hali n'a sɔrɔla a kuma fɔra k'a fɔ ko Togo jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye Faure Gnassingbé ye ko ale de ka kɛ kumada ye Mali ni Côte d'Ivoire cɛ hali n'a sɔrɔla o bilala sen kan nka Alassane Dramane Ouattara ale taara ta da ONU de ɲɛkɔrɔ ko ONU ka i fɛla jira ko in na walasa ale ka finitigi minnu bɛ Mali la yan olu ka se ka bila min ye Côte d'Ivoire jamanakuntigi ye
a ko kuma min bɛ sen na ko dɔw y'a jira k'a fɔ ale ka finitigiw ye mercenaires ye n'o ye Mali jamana ɲɛmɔgɔw ye ko a ko u mana foyi la Mali basigibaliya ka o de nati an ka jamana kɔnɔ. Alassane a ka kuma daminɛw na a y'a fɔ k'a fɔ ale tɛna se ka kɛ maa si ka jamana ɲagamina ye wa ale tɛna se ka kɛ maa ye maa min bɛ yen n'a bɛ a kɛrɛfɛ jamanaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali jamana ko a b'a ka finitigiw bila ka na o jamana o ɲagami ko a b'a ɲini ONU fɛ n'o ye diɲɛ keela tɔnba ye ale ka finitigi maa 49 bɛ Mali la yan ko u ka kuma la sabu maa wɛrɛw tɛ dɛ ONU yɛrɛ de ka kɛlɛcɛw don n'o ye diɲɛ keela tɔnba ye sabu caman bɛ ka jira k'a fɔ yɔrɔ ONU yɛrɛ ale tun ye a ka fɛla jira k'a fɔ ko ale ka kɛlɛcɛw tɛ n'o ye MINUSMA ka kɛlɛcɛw ye ko a bɛ fɔ min ma éléments nationaux de soutien n'o ye NSA ye ko kɛlɛcɛw de don yɔrɔ fo ɲɔgɔn bɛ kuma la ni ONU ko ale taw tɛ Alassane ko ONU k'a ka fɛla fɔ nin ko la don nataw de bɛ se k'o tiɲɛ di an ma yan'an ka bɔ Face des Semaines le soir de Banko kɔnɔ a y'i kanto k'a fɔ ko kura ko an ka pankuru jigi kɛnɛ min bɛ yen n'o tɔgɔ dalen don Modibo Keyita la jamanaw senukaw fɛ yen ayiwa ko lakana bɛ ka sabati kosɛbɛ ka dɔ fara a kan sabu bamananw ko ten kana se ma a ka fisa wuli ka bɔ n disi kan ye ko an ka pankuru jigi kɛnɛ min filɛ nin ye n'a tɔgɔ dalen don Modibo Keyita la yɔrɔ min filɛ ni Mali donda n'a bɔda don wa yɔrɔ dɔ fana jama ka ca a yɔrɔ la kosɛbɛ taa ni ka seginw ka ca a yɔrɔ la kosɛbɛ aéroport ɲɛmaaba o de ye bataki kɛ k'a fɔ ko a bɛ bɛɛ lajɛlen ladɔnniya bataki in yɛrɛ kɛra juillet kalo tile 23 tɛmɛnen na ko taamakɛlaw wo minnu bɛ yen n'olu bɛ munumunu zalo kɛ aéroport yɛrɛ dafɛla ninnu na ko bɛɛ k'a lajɛ bɛɛ ka dɔ bɔ i ka munumunu zalo la ani minnu bɛ yen ni olu fana bɛ taama kɛ u k'u jija u ka se aéroport la yanni u ka taa waati cɛ n'o tɛ k'a fɔ de taa waati selen k'i bɛ wuli k'i bɛ taa aéroport la ni i kunbɛra i laban i ka taama a na bɔ a dɔgɔ kɔrɔ yanni u ka se ma ko aéroport ale filɛ nin ka dɔ fara a ka lakana kow kan kibaruya minnu dilen filɛ nin ye maaw k'a lajɛ u ka bɔ ni u k'o kibaruya ninnu bonya n'o tɛ nin waati in na limanaw min ye bamanciw ye olu de ɲɛ don bɛ Mali la kuma bɛɛ i b'a ye u bɛ taa bin an ka yɔrɔ sahalenw kan min kɛra Kati o don o ye maaw sɔn hakili la kosɛbɛ k'a fɔ fo jamanakuntigi yɛrɛ dagayɔrɔ n'o ye Kati kan Sunjata kɔnɔna ye limanaw ko ala faranga de don n'o tɛ bamanciw tun bɛ fɛ ka Mali a se ko ma juma tɛmɛnen na yanni an ka se o ma an ka pankuru jigi kɛnɛ yɔrɔ ale fana yɔrɔ min bɛ yen n'a a yɔrɔ sahalen don aéroport ɲɛmaaw ko u fana ka lakana ayiwa a kunba de ye o ye kunnafoni filɛ nin ye limanaw an ye nin bɔ le soir de Bamako kɔnɔna la an bɛ fasiri kuncɛ ni min ye o ye Nouvelle Horizon ye limanaw Nouvelle Horizon y'i kanto k'a fɔ ko ayiwa ko diɲɛ keela tɔnba secrétaire général min ɲɛsinnen don bɛnko ma n'o ye Jean-Pierre Lacroix ayiwa ko ale sera Mali kɔnɔ yan kunungo kari Jean-Pierre Lacroix ko a ka taama Mali kɔnɔ la yan caman n'a fɔ k'a fɔ ko a nana ka na MINUSMA ni Mali cɛ bɛnbaliya min bɛ yen sisan ani kɛrɛnkɛrɛnnenya la ayiwa MINUSMA tɔgɔ bɛ ko min na n'o ye finitigi maa 49 minnu ni Côte d'Ivoire kɛlɛcɛw don n'a fɔra k'a fɔ MINUSMA ka kɛlɛcɛw don ko Jean-Pierre Lacroix caman bɛ ka jira k'a fɔ k'a nakun ye o kumaw de nka o tɛ limanaw a jala k'a fɔ Jean-Pierre Lacroix a nakun tɛ dɔwɛrɛ i n'a fɔ MINUSMA yɛrɛ ka kuma lasela min bɛ Mali la yan nɔ ayiwa ale de y'i kanto n'o ye Faran Haki ye ale ye kuma lasela ye ONU tɔgɔ la a ko Jean-Pierre Lacroix ka nani Mali la yan dɔwɛrɛ tɛ ko taama don taama min n'a bɛ bila MINUSMA yɛrɛ ayiwa a ka baaraw yɔrɔ dɔ farala a kan baara ninnu a ka kɛlɛcɛw bɛ cogo di kɛlɛcɛw sigilen don cogoya jumɛn na Mali kɔnɔna la yan o de la a bɛna na Bamako yan a bɛ sɔrɔ k'i kunda kɛlɛcɛ ninnu n'o ye MINUSMA ka kɛlɛcɛw ye u bɛ yɔrɔ yɔrɔ Mali kɔnɔ a bɛna taa i ɲɛ da olu bɛɛ kan nka limanaw ko nka MINUSMA ka kɛlɛcɛ minnu kuma bɛ yan nɔ ani u ka kuma lasela n'o ye Olivier Salgado ale min gɛnna ka bɔ Mali la yan o don ko o kuma tɛ na kɛ nka ni jamana ɲɛmɔgɔw i n'a fɔ colonel Assimi Goïta ani olu bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɔgɔn ye bɛnko kuma in na MINUSMA ani Mali cɛ limanaw a bɛ dansigi kɛ kunnafoni sɛbɛnw lakali la bi ni ala sɔnna an na ɲɔgɔn sɔrɔ sini gafe kuraw mana bɔ ko lakali aw ye o kuma aw ni ce a ka filɛliko ɲuman a n'a ka lamɛniko ɲuman na a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ